Ame jumala joué kalo klita ani shiki samba flamuga ani duru foli bi awiye fa usigiro la abunu be gala jemali kono mali koka ama fa yo bisibilanga kuna funi okeneka. Kasangani la ini bami koni kelenu anga jamana nya mawire koni fenyina samnya abseka teme herani badila chugumina kasoro jika wala ngatali make sababu ye ka chene koni ndo mako kuna ni o koni mina atali ke ba mako fa ba konna la so fa fere koni be jite mesere la koda golo la ani bada golo ko kaseka uluso bela jalen koni chika boyino ore okumu konna la femi ka don ka fo bara kun folo nundu na sibini koroko ulufeno mi yere sin femi ka don ka fo wuyu wayan ko ani ka don ka fo so ko mada na akoni la ka fo feme yiri majo misabu olu koni fana so munumbe koda golo la olu koni chiri baro olu bina adamine mi yere koni na kena yere kan marabolo mi yere koni na komini yere koni nyema koni kumi fokata se dugutigi la ka olu yere koni ma anga jamana gouvernement koni ala yini koni ke service public fa be anga jamana koni la ko uku ka tarifu no ye musaka munu kanga boni tare ka gafe ko nyana bolla ko ka olu bela jali afficher wala sani na kanga do wara ke min boli be ima wa o ko fe femi yuruku ani ngana ngana koni mi se ka dogo ya chuko ya mina femi ka ro ka fo service public koni baraka yoro olula kasangani jamana nyama ukani la yini koni nyi jamana do boraka uka ni soja koni ira kadaka ya ira ka fo ko kuma do la ni tara ikoroto bakato gafe do koni no fe ko ubi wardo finyana miera konite asongo yere fi walma adawla ni na nafika to nyiningalle la ko nga nasro atarifu afishele no nyiningalite ola ibe se dore baro kanga mike anga jamana ministre mnyeshindo bakamara konyoma ani monini o ministre de l'élevage et de la pêche yubaba aleni aka cabinet mawkoni sina bolike kunungu kataka femi anga jamana faba konala e nono glan romi konbe ni o ye femi nono bayle ma rombe ni abi foma coopérative laitière kaural mime jatula ko fe no kata inyada o yoroka o ko fe ka klakata alima betani o e bagandumini glan romi fene be wala sal ni o be sama ya ko fe katinyada o yoro fana konika ulika jo kunte do bare kata barata ka to gula ede kumunu be uka ani barakura munu mese ka bulu dai gado ka fo aga marabulu konnala defu oli examen jabi olu boli yemina ayirala ka fo anga jimana fantana ni bela jirani fe résultat to recontrol jo fo 53,02% ore konina mi yere la nyina première nationale o konyi femi pritana military re école digneni ale to Abibatu Koti Kulibali mi ka moyni tara ijo fo 18,72 o era de konina ola avec la première nationale ka ke major de sa promotion kalo chama kelen ko feni mako ko ni be ka dama kasili ko ne ke kata bese o fanfe ka ama soro wari koro ko ni chayara mako bulu ko se ni wari mun do yere ko ni kechugo yere ko ni te ula ore sin fe mi bese o yere ka sangani kunungo ye ale ko ni annonce bado ko ni ke mina yira la ka foko direction nationale pour le Mali de la BCEAO ko ni mina guichet do ko ni si guichet mi yere na se ke sababu ye mako ka to ko wari koro yere ko ni falemi ko Nina sa o talendo ka do seko ani don ko tigla mawere ko ni ma mi okumu kon na langa jamana ministre mnyeshine do okonyo mani o ye ministre Mamunda fe ale masiki fio okumi mi kon na latarata do ale koni nyika do ka fo city tour ale 3e édition o baro yere koni nundu minkela anga jamana faba musée national o konona la barami nundu la kabini ka do ka fo arabado temenini abesina halibi Femi au Conseil islamique du Mali nyemani oyi Assil Chérif Ousmane Madani Haidara ale dinke Ahmed Tidiane Haidara ni wakati na Burkina Faso mina ale tala Burkina Faso influenceuse yu badoni beko alima Jamila Diallo ale koni furu mi yere koni balaka balauke réseaux sociaux sans feni oyi bolosro ni mawye uka Femi aklina tawere koni ira dowe ayira ka foko ni ye ko baye dowe ayira ka foko Femi karo ka foko malo yakulu kadaka Jamila Diallo ale mnake Ahmed Tidiane yere muso samanai nga kasangani mauka kuma chaman foli oluye Femi Jamila yere abora ka kuma mina ay ayira ka foko Femi karo ka foko ni aleka ala delide ni aleka duwa ujabi ni ale dakandi ko alaka aleni afurche olukambe ama fo alaka furukeshi
fariko ɲɛnajɛ bina ku ka fɛn min ye kung fu wushu ye ale kɔni pratiquant yɛrɛ kɔni be kalana ni wagati na fɛn min ye stade du 26 mars kɔnɔna la min dun dola kabini juillet kalo tile 15 min kɔni bɛ kɛ ni stage fédéral ba yɛrɛ de kɔni ye ni a bɛ fɔ ma ko stage international de Danowi Africa Tour walima Tour Africa min kɔni sen fɛ fɛn min ye Shaolin kɛbaga fɛn minnu bɛ première dan ka taa bila fɔ 8e dan na olu kɔni bɛ na ni stage yɛrɛ kɔni o bénéficier ameta ko kan kibaru la karido juillet kalo tile 13 Nigeria jamana ɲɛma kɔrɔ ale kɔni tayana ni o ye Muhammadu Buhari yɛrɛ o kɔni ka sanga ni ale ka taɲali koɲɛw ye an ka jamana ministre national jamana ko kan ko ma ani o ye ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ka sanga ni kunungo ala Musa ye wuladafɛla wagatiw kɔnɔna ale y'i senbɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taga Nigeria jamana ka lasigisoba min an ka jamana kɔnɔ n'o ye u ka ambassadeur ye ka taga fɛn karo ka fɔ livre de condoléances ka taa o bolo nɔ bila min yɛrɛ kɔnɔna a ye tasi bila kɛ ka taa jamana ɲɛma Nigeria jamana ɲɛma kɔrɔ kɔni ka somɔgɔw yɛrɛ kɔni ye an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ o tɔgɔ la an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ fɛn min ye Mahamadu Buhari la ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ Ibrahim So min kɛla champion du monde ye kuranɛ kalan o la min na a ye fɛn min Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ fa ka dɔn ka fɔ compétition baw kɛnɛ kan diinɛ ko ta fanfɛla fɛ kunnafoniya cɛrila ka fɔ ko dabama ka wele yɛrɛ sera ale ma ka to sifinya kɔnɔna la kunnafoniya min kɔni kɛra jigilatigɛba ye kosɛbɛ Côte d'Ivoire silamɛ diinɛ tigilama kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ani ka dɔn ka fɔ diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa kɔni Ibrahim So yɛrɛ kɔni dɔn na ka sɔrɔ a kɔni ye fɛn min ye prix-baw yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ la fɛn min Hajj 2026 yɛrɛ a kɔni tun ye o billet sɔrɔ gratuit ka taa heji la Maka ka segin nka a diyara ala ye cogo min na a y'a kɛ ten tɔ an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ Ibrahim So la a y'a kɔn kiti min ala ko nɔgɔya Mali kunnafoni bɔlɔ sa lajɛbagaw minnu sɔgɔlen tunu an na ni wagati in na ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ sini sibiri ala kan si jɔko ma kɔnɔ ka juma bato bɛɛ lajɛlen minɛ